Caman ye ɲɛfɛ f'a tigi bi palonpalon dingɛw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɛ komi k'a bi dingɛw kɔnɔ. A tigi de juguya ka ca. Muso kɔnɔma min b'i ɲɛɲini, n'a bi den bi bange k'a sɔrɔ ko awa a ɲɛɲininen don, o de y'o sugu ye. I b'i ka ko ɲɛɲini, n'o tɛ i ka ko ma nɔgɔ dɛ, a bɛ kɛ janfa dɔrɔn ye ka taa. Tasuma minɛ la sugo, o ye dugawu jaabi ye. Ni maa min sugora tasuma minɛ la, i bɛna hɛrɛ sɔrɔ, hɛrɛ min ka bon kosɛbɛ. Tasuma minɛlen ma ɲaga ɲaga. N'i sugora k'i ka so jenina, i bɛna nafoloba sɔrɔ. N'i sugora k'i ka selitapi jenina, i cɛsiri ala ko fɛ. Hali ni ala ko kɛbaa tɛ yen, hali n'u y'i fa nɛni k'i ba nɛni, i cɛsiri a fɛ, walayi, ni ala b'i ɲɔgɔn ye. Ni maa min sugora ko ji ye dugu dun, ni mɔɲɛ b'i bolo, a ye saraka bɔ o dugu la, n'o tɛ kɛlɛ bɛna bin o dugu kan k'o dugu ci. Ni maa min sugora k'a fɔ ko fiɲɛngolo wulila, fiɲɛngolo nana ka na dugu bɛɛ cɛ, banajugu dɔ bɛna seri dugu kan, a bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ. Ni maa min sugora ko jɔ bɔra sankolo la ka na e ta ka taa, ni ala sɔnna a ma, ni i t'i ka ko kɛ, i bɛna taa jamana dɔ kan, a bɛ faamu. Ni maa min sugora, i sugora kaana la tuma min na, aranɛfu bɛ ni dɔ cɛ k'a tigi bɛ na e dɛmɛ, i nana sugo kaana la, o tuma o aranɛfu bannen ye, sabu nɛn fila bɛ kaana da, o tigi bɛ na kuma wɛrɛ fɔ, kuma wɛrɛ b'a dilancogo b'a la. Nin fɛn o fɛn filɛ k'a fɔ nin ye, n y'a fɔ aw ɲɛna ko dilancogo bɛ nin na. Ala ye dɔnni di, dɔnni bɛɛ de komi muru gɛɲɛ n'a kala. Ala ye muru d'i ma, n'a ma kala d'i ma, i ma tila dɛ. Ka muru n'a kala, ala de y'o kalifa Seko Amadu la k'a kɛ aw ye. N sigilen bɛ dɔnni tɛna n m'a ɲini maa fɛ. N bɛ ka min fɔ, ne ye kalan kɛ jamana o jamana, n y'a kɛ maa o maa fɛ, an ma kalo 2 kɛ kalan la f'a ka nin sigi ko ne k'ale dɛmɛ ala kama. E min bɛ ne kalan, e bɛna fɔ ne k'e dɛmɛ ala kama. N ko tuma i ye fɛn dɔ ye na, a b'a fɔ n ye fɛn dɔ ye, fɛn dɔ yira la na ala fɛ. O tuma na sa, ala bɛ maa sɔn n'i m'a ɲini. O tuma ala ko la ko fa alu lima yuridu, min m'ale ja, ale b'o kɛ. Sami Alahu limani hamda. Ala bɛ maa kanu k'i jaabi min y'ale ja. Aliwadudu, ale de ye kanu gɛlɛn masa ye. O tuma na sa, n baden alisilamɛw, ala k'o la, ni maa min kɛra nin cogo la, n'i sugora kuma min na kaana la k'a sɔrɔ aranɛfu b'i ni maa cɛ, o y'o bannen ye. O aranɛfu ti ɲɛ, a tigi bɛna kan wɛrɛ f'i ye, i dusu bɛ kasi. A yanni ka taa, i bɛna Seko Amadu fɛ yen fɔlɔ, n'o kɛra cɛ. A bɛ faamu, a bɛ faamu n'i ye sira dɔn kɔni. O tuma na sa, ala deli b'i jaabi ko fila de b'a jaabi: maa yɛrɛ nɔfɛ barika ani yɛrɛ ŋɛniɲɛ. Maa dɔw bɛ na sisan, u bɛ na dɔnnibaa ma, o b'a sɔrɔ u nalen don sigi k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ, u mana foyi la k'a lajɛ kɔ, u mago ti ɲɛ. Maa wɛrɛ bɛ na, barika t'a la, ale ye dɔnnibaaba dɔ buruja ka dɔw nɛni k'u dɔgɔya fɛn bɛɛ ye. Hali n'i y'a ta k'a bila ale kawusara kɔrɔ kɔji la, a bɛ b'o kɔnɔ, a ye fugelama, a ti kɛ tubabu ye fiyewu. O tuma na, fɛn min bɛ maa barika ba ka dugawu ba i kɔ, o de ye maabalagɔsi ye. A y'a kɔlɔsi dɛ. Ɔ Mali kɔsalama in na, a kɔsana den bɛɛ kɛra maabalagɔsila ye. Ala deli t'i jaabi tugu u bolo dɛ, fo n'a kɛra maa ye, maa mago b'a yɛrɛ la. A y'a nenw fara a yɛrɛ kan. Ala ye daro nenkun da, nafa min b'a la, o ye kalimatu sadatu ye ani nabi ɲuman tɔgɔ fɔli, ala kira n'a somɔgɔw kanuni, o de ye daro nenkun dakun ye. N'a ka di i ye, si ka alɛlibɛtiw tɔgɔ fɔ, ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka baraji sɛbɛn ye f'i sa don. Nafa min bɛ nenkun la, nin don. O tuma na sa, alisilamɛw k'a kanu ni hɛrɛ ye k'a d'a ma fi sabililayi. Seko Amadu, Banikɔ Amadu, Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ cɔyi. N y'a fɔ a ye n ko poste fila bɛ Kati yan, poste kɔrɔ ni poste kura. Ne maa min ko i bɛna Seko Amadu kɔ k'i ye ne kanu, na poste kura la, i kana douanier kuruba da la. N'i y'o kɛ kaban, o y'i selen Seko Amadu ka so. O tuma na, an ka mɛn ni maa ye, maa min mago bɛ ala la, a ti maabaw dɔgɔya. N'i bɛ maa bonya, i bɛ ala kira fɛ, i bɛ ala kira n'a somɔgɔw fɛ, an mago bɛ i la. Ni maa min banna ala kira la ka ban ala kira somɔgɔw la, a ala ti kɔfilɛ i la tugun. Bayi ala ye diɲɛ da, ala kira y'a numinɛbaa ye, nabi ɲuman ba kɛmɛ ni ba mugan ni kɔ k'a k'u nɔminɛbaa ye ka taa alijinɛ kɔnɔ. Ni maa min bann'o la, i y'o k'i yɛrɛ la. Ale kɛra ala kira ye ka kɛ Muhamadu ye, ka kɛ Muhamadu alimina ye, ka kɛ silamɛw ɲɛminɛbaga ye. A kɛra o ye tuma min, ka tila k'a kɛ safiyuna ye, n'o ye sogonɛ donbaa ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara, ala kira Muhamadu. O tuma, ni maa min sugora k'a fɔ ko aranɛfu b'e bolo, ko dɔw bɛ na i ta baara la, n'i sugora fiɲɛ cira, san nana, san finna waati min na, a kɛra fiɲɛ ye ten kiki kiki kiki, san fura sa, n'e ma na, kana taa aranɛfu in na ten dɛ. N'i taara, o y'a bannen ye. I b'i kun da Seko Amadu kan k'o de labɛn fɔlɔ, n'o tɛ n'i taara, o aranɛfu bannen ye, o y'a ti ɲɛ. K'a ye san finna, aranɛfu bɛ ni dɔw cɛ k'u bɛ nin ta baara la, a kɛra recrutement ye, a kɛra i ye DEF de kɛ wali bac kɛ, e nana sugo san finnen, san in nana wuli, a kɛra sanfiɲɛba ye ten pipa pipa pi, san ne ma bi, n'i taara o la kaban, o aranɛfu bannen ye o ye. N'o dilan fɔlɔ i ka sɔrɔ ka taa. Ni maa min sugora k'a ye e tun bɛ dibi la, i nana ye i bɛ taama la, i taara do kuran yeleba la, sɛgɛn min tun b'i la, i bɛ Ala fo. Dɔ kun y'i baara k'i don dugukolo jukɔrɔ, o y'o siri tiɲɛnen ye. O tuma na i b'i ko sa, n'i y'i ko, yiri saba de b'o la. N'i y'i ko la, o tuma na fɛ i ka ko tɔ bɛ ɲɛ. Ni maa min sugora, ni Ala sɔnna a ma, Ala ye muru di maa ma, a b'a kala d'a tigi ma. O tuma na sa, ni a maa min sugora k'a fɔ tuma min e sugora, e de bɛ yele la, i nana to taama la ten ka taa don dibi la ka taa ye ten, nafolo min filɛ i bolo, hali ni miliyari don, i tɛ san 3 sɔrɔ, a bɛ ban. Ni maa min sugora k'a fɔ e dalen tora, a kɛra i b'a fɔ ko kabakolo pɛrɛnna, kabakolo pɛrɛnna tuma min na, yeelenba bɔra sankolo la ka na jɔ e dalen kan. I kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye, i bɛna den dɔ wolo, o den bɛ kɛ masakɛ ye, a bɛ se ka diɲɛ mara. Mɛ n'i m'a ɲɛɲini, a bɛ kɛ fu de ye. Tɔgɔkolo bi da la, i b'o dɔw ye sirada la, kɔkisɛriw dɔw b'o wele ten: a Sorija. N'a fɔra Sorija gari la, bɛɛ b'a dɔn. N'a fɔra Seduja, bɛɛ b'a dɔn dugu kɔnɔ, k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ t'a bolo. A ye denw ka ko ɲɛɲini. Ni maa b'i sɛgɛn, n'i b'i kɔrɔ tuma min na, bolo fila t'i la ni woloden ɲuman tɛ. N'i y'i sigi o ka ko kɔrɔ k'i ka pariwɛri cɛ k'o mara, k'a fɔ ko e ma den ka saraka bɔ ka den to panubalo la, n'i kɔrɔla tuma min na, i b'i bolo da i sen ka wari malen kɔ. Ala ma nafolo ji jɔn si ma n'a ti ban. O tuma n'an tilara o la, an bɛ sugokanw don a la ka taa halisa. A y'a tulo kɛrɛbɔ sigi. Seko Amadu baliye dalen, baliye min bɛ ka ɲamaɲama baliye, hali n'i y'i talo a dalen la, o y'i sirilen ye. Gɛrɛsɛgɛ b'i ban n'i talola a la, o y'i sirilen ye. N'i talola bali, n'i sugora baliye la, a kɛlen ka mɔbili fa, o dugujɛ n'i kɛra furu kɔnɔ, futinɛ bɛ don i ni furucɛ cɛ walima i buramuso, a bɛ kɛ komi i ka minɛnw cɛ. O ye furusa ye dɛ. Ɲamanbali ye fɛn, o ye kojugu ye. Mɔgɔ min bɛ baliye ta ka baliye kisɛ kari k'a ɲi dɔ bɔ, a tigi darɔ kuma bɛɛ bɛ faku. Mɔgɔ min b'a da fiɲɛ kɛ ka tasuma fiyɛ e darɔ kuma bɛɛ, n'i ye kuma o kuma f'i da la ka ban, o bɛ kɛ futinɛ ye. Ala k'an dɛgɛ ka bɔ a ma, Ala k'an dɛgɛ ka bɔ a ma. O tuma na sa, mɔgɔ min n'i sugora k'a fɔ e de sugora kuma min na, avion bɛ sanfɛ, a binna ka n'a foro duguma, maa bɛɛ jenina, o ye jigilamɔgɔ saya ye. Bamuba wulila ka n'a ci po e yɛrɛ ɲɛ ɲɛna, o ye jigilamɔgɔ saya ye. N'i bɛ bɔgɔ kɛnɛ nɔɔni ka so bari, o ye mɔgɔ saya ye. N'i bɛ mɔbili kura ko, o ye saya ye. N'i ye pɔn kura jɔlen ye, o ye saya ye. N'i ye gwa ye jɔlen ye, gwa kura jɔlen ye, o ye saya ye. N'i ye siraba bilen bililen ye ka taa bilezɛriw b'a kan, i bɛna accident kɛ. N'i ye tomati kɛnɛ nɔɔni ne ye sira rɔ, i bɛna accident kɛ. Solution bɛ nin bɛɛ la. Ni sugora, sugo o sugo filɛ, Ala ye sugo da, sugo ye saba de ye, fila.